Nin ye min ɲininka ko sunkalo nafila min filɛ nin ye tarawih, e bɛna wagati min alimami ni jama fula tɛmɛna, u ye safo sali ka nafila damina, fula tɛmɛna sani e ka ɲa. Ni e nana e faral'u kan k'i ka safo sali, o fula min tɛmɛna ni e faral'u kan k'i ka safo sali, safo i ka safo salilen kɔfɛ i faral'u kan tarawihi sunkalo nafila tɔ la, a y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fula min tɛmɛna i kan sani e ka na, sara b'i kan wa? Ahan, min mankɛra i b'a sara. Sani e ka na, fula min taara k'i da, i b'o sara. Ahan. I b'a mani. E ko ko olu ka dugu laada dɔ bɛ yen, ni salatu surunyana, fajiri kɛnɛ cili surunyana, sani salatu ka bɔ, u b'a fɔ mikɔrɔ la k'a fɔ salatu bɔ wagati surunyana dɛ, min bɛ dumuni kɛ ka dumuni kɛ, min bɛ min ka min. O bɛ cogo di? Nin ye bidiya ye, nin ye bidiya ye. Ala ye min kɛ, sariya ye min kɛ, min bɛ hadamadenw ladɔnniya minni wagati ani dumuni wagati ani minni jɔ wagati ani dumuni jɔ wagati, sali welew de la. Weleli fɔlɔ, ciden ko Bilali bɛ weleli fɔlɔ kɛ su fɛ dɛ. Ni Bilali ye weleli kɛ, sunbagaw a ye min, a ka dumuni kɛ, fo ni Abdalahi ibn Ummi Maktumu ye weleli kɛ. Ni o ye weleli kɛ, o ye fitina fiɲɛtɔ de ye. N'ale bɛna weleli kɛ, o b'a fɔ ale ma de ko dugu jɛra dɛ, dugu jɛra. Wala ale bɛ weleli kɛ. N'ale ye weleli kɛ wagati min, a ye minni bila, a ka dumuni bila. O dɔnnikɛbaw ko sali wele ninnu de ye sariya ye minnu bɛ mɔgɔw kɔnɔ. Fajiri weleli fɔlɔ filɛ, ciden ko fajiri weleli fɔlɔ kun ye mun ye? Liyuwaqija na'imakum wa yarji qa'imakum. A ko fajiri weleli fɔlɔ kun ye dɛ, mɔgɔ minnu bɛ sinɔgɔ la, k'aw kunu, ni suguri wagati don, a k'a ka suguri dun. Mɔgɔ minnu b'a kɛ ka nafila kɛ, n'a bɛ nafila la, a bɛ nafila kɛ, a ka sagi ka bɔ nafila la, a ka taa ka so, a ka ka suguri dun. Donc sali wele ninnu de ye sariya ye n'u bɛ mɔgɔw la dumuni, nin ye mɔgɔw ladɔnniya, nin ye minni wagati ni dumuni wagati. A dumuni wagati ni minni wagati banna, sali wele de y'o sariya ye ka mɔgɔw la dumuni ladɔnniya ni o ye. Mais min ye sali welelen kɔfɛ ka mikɔrɔ ta ko i bɛ damana kuma kɛ, wagati sera a ye min, wagati surunyana, ninnu ye bidiya de silamɛya sariya la, u tɛ bɛn. Weleli ninnu wasa b'u bolo la. Bon, ko ka suntigɛ kɛ misiri kɔnɔ ou bien k'a k'i ka so kɔnɔ, fasamunta jumɛn b'a la? I y'i sun tigɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Mais salafu tun kɛra suntigɛ ni fɔnansiriya ani ciden ka hadisa kosɔn. Ciden ko man aftara sa'iman fa inna lahu mislu ajrihi ghayra annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Ni hadisa kosɔn, ciden ko ni mɔgɔ min ye sunbagatɔ, n'i ye a ka sun tigɛ a ye, Buntɛmiya ko i ye dumuni d'a ma, dumuni min a y'a dun fo ka fa, sunbagatɔ n'i y'o k'a ye, ciden ko sunbagatɔ in bɛ baraji baraji sɔrɔ, o ɲɔgɔnna b'i ye, o ɲɔgɔnna b'i ye. K'a sɔrɔ foyi tɛ nagasi sunbaga in ka baraji ma dɛ. Sunbaga in ka baraji dafalen b'a bolo, Ala b'a ka baraji ɲɔgɔnna di e ma, e min y'a la dumuni ka suntigɛ d'a ma. Ni hadisa kosɔn, salafu salihu tun bɛ u ka sun tigɛ u ka so kɔnɔ, u b'u mɔgɔw wele, mɔgɔw ka na dumuni kɛ u fɛ u ka so kɔnɔ pour u ka se ka mɔgɔ sun tigɛ. N'u ma mɔgɔ sɔrɔ, u bɛ mun wele ka na a ka u ka so kɔnɔ, ou bien u ma mɔgɔ sɔrɔ ni mun bɛ u ka suntigɛ don u ka so kɔnɔ, u b'u ka dumuni ta ka taa n'a ye misiri la pour u ka mɔgɔ sɔrɔ yen, mɔgɔ min bɛ dumuni kɛ ka fara u kan. Wala ni n'i ka suntigɛ taara misiri kɔnɔ, i n'i ka dumuni taara misiri kɔnɔ, Pour i ka mɔgɔw de sɔrɔ minnu bɛ dumuni kɛ ka fari kan, ka sun tigɛ ka fari kan, o ka fisa i kelen k'i ka sun tigɛ kɛ i ka so kɔnɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ i ka so kɔnɔ, i ni mɔgɔw b'u ka sun tigɛ kɛ so kɔnɔ, baasi t'a kan. I y'a kɛ so kɔnɔ, i y'a kɛ misiri la, a bɛɛ kelen. Aleykum salaam. Ko i ko ko muso kan ka sabati a ka so kɔnɔ, mais muso minnu bɛna feere la sugu kɔnɔ depuis sɔgɔma fo wula fɛ, ou bien u bɛ taa baarakɛyɔrɔ la sɔgɔma fo su. Bon, ko an ko musow ka sabati u ka so kɔnɔ, komi muso minnu bɛna sugu la depuis sɔgɔma, n'u bɛ baara kɛ, o bɛ cogo di? Bon, an bɛ ɲininkali kɛ fɔlɔ, Mali bɛ cogo di? Kuranɛ ye sariya minnu fɔ, ciden ka hadisa ye sariya minnu fɔ, Mali bɛ cogo di o la fɔlɔ? Kuma b'o yɔrɔ de la. Est ce que an ka jamana bɛ kuranɛ ka sariya la? An bɛ ciden ka sunna ka sariya la wa? Donc c'est pas la peine hali ka min ɲininkali sugu ɲininka. Jamana in yɛrɛ bɛ cogo di Ala ka sariya la fɔlɔ, kuranɛ ka sariya la? Jamana in bɛ cogo di fɔlɔ, ciden ka sunna ka sariya la? Ala de ko kuranɛ kɔnɔ: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ala de ko musow ma, ye sabata ka so kɔnɔ, hali ni darura nana min na fo i ka bɔ de. Jahili musow bɛ bɔ cogo min, kana bɔ cogo la. Jahili muso bɔ cogo ye mun ye? Bolokanw bɛ kɛnɛma, disi bɛ kɛnɛma, senkalaw bɛ kɛnɛma, ɲɛdaw bɛ kɛnɛma. Nin ye jahili bɔ cogo de ye. Bɔ cogo min dɔ haramu don silamɛya sariya la. Ala ko muso kana jahili bɔ. N'i bɛ bɔ, farikolo bɛɛ ka sutura. Ciden fana ko: la tamna'u ima allahi masajid allahi wali yaghribna tafilati wa buyutuhunna ghayru lahunna. Bato yɔrɔ de filɛ nin ye dɛ. Ciden ko a kana Ala ka jɔn musow n'u k'u bɛna misiri la, a kan'i bali, a kan'u bali. Mais n'u bɛna misiri la, u farikolo bɛɛ ka sutura, u kana kasa duman k'u yɛrɛ la. Mais o n'a ta bɛɛ, u ka to u ka sow kɔnɔ, ka sali u ka so kɔnɔ, o de ka ɲi ka tɛmɛ u kana misiri la. Misiri min ye bato yɔrɔ ye, cidenw ko i ka to i ka so kɔnɔ, i ka bato kɛ, a ka fisa i kana misiri la, janko kana sanni feere ni ko wɛrɛ la, hali sutura t'i la. Ninnu ye ko minnu ye, u dɔnnen de don. Muso muso bɛ bɔ depuis sɔgɔma ka na sugu la, farikolo suturalen tɛ, i ni wali cɛw ɲagamilen don, haramu fi diini l'islam. A bɛ cogo di? Haramu de don dɔrɔn. Jamana bɛ haramu de la, muso minnu b'a to u bɛ haramu de la. Muso ka bɔ ka na sugu la ka ɲagami wali cɛw la, i suturalen tɛ, haramu don. Silamɛya sariya y'a haramuya de. Donc an bɛ min fɔ o la, o ye o de. Donc muso yɛrɛ ka bɔli ni darura yɛrɛ de tɛ lesiri la, muso ye so kɔnɔ fɛn de. Cɛ de bɛ taa baara kɛ ka nafagati ɲini, ka berobo ɲini, ka muso ka balo ɲini ka na d'a ma so kɔnɔ. Muso ye so kɔnɔ fɛn de. Ala ye cɛ de kɛ baarakɛla ye, i ka taa baara kɛ ka na muso balo, a ka to so kɔnɔ. Dɔnnikɛbaaw ko hali ni muso min ni darura nana la, mɔgɔ si de tɛ ale bolo min bɛ jɔ ni a ka balo ye, min bɛ jɔ ni a ka ɲɛnamaya musakaw ye, a ka diɲɛ wajibi minnu bɛ, mɔgɔ si de t'a bolo min bɛ jɔ n'a ye, fo a yɛrɛ de ka bɔ a ka taa baara kɛ. Dɔnnikɛbaaw ko silamɛya sariya ma ni muso sugu bali, a bɛ se ka bɔ ka taa baara kɛ, mais saratiw b'a la. Sarati fɔlɔ ye mun ye? A ka bɔli min filɛ, n'a bɛ taa baara kɛ k'a sɔrɔ darura bɛ yen, mɔgɔ si de ma sɔrɔ ale bolo min bɛ se ka balo, min bɛ se ka jɔ n'a ye, o tɛ, o tɛ yɛrɛ pewu, fo a yɛrɛ de ka bɔ ka balo ɲini a yɛrɛ ye. Nin ye darura ye, nin ye fɔlɔ ye. Filanan, pour a ka bɔ ka taa balo ɲini a yɛrɛ ye, farikolo bɛɛ ka sutura, a ka farikolo bɛɛ ka sutura, a foyi kana ye kɛnɛ ma. Sabanan, a ka taa baara kɛ, baara minnu ni musoya bɛ taa, fanga giri baaraw dɔ bɛ, baara minnu ye cɛ baaraw ye, a kana taa baara kɛ olu la. Baara minnu ni muso ka kan, baara minnu ye muso baaraw ye, a ka baara ka kɛ olu de la. A sarati naaninan, a kana ɲagami wali cɛw la, a kana ɲagami wali cɛw, a kana a ka sɔrɔ a bɛ taa baara yɔrɔ min na, ani wali cɛw ɲagamilen tɛ. Sarati duurunan, A bɛ baara min kɛ ani walicɛ kana lankolonya yɔrɔ la. E ye muso de ye, e bɛ secrétariat la walicɛ de bolo, biro datugulen b'aw da la, haram. A kana taa baara kɛ yɔrɔ la, baara yɔrɔ min n'ale walicɛ de bɛ lankolonya. Sarati wɔɔrɔnan, a bɛ taa baara min kɛ, a kana sɔrɔ ni taama t'a la, parce que ni taama de b'a la, ale ka sanni feere n'a jago fo a ka voyage de, jamana ni jamana, dugu ni dugu, a kana kɛ o ye, parce que a tɛ daga muso ka taama dugu ni dugu, jamana ni jamana, jumarami tɛ, fo jumarami ka sɔrɔ a la. Donc dɔnnikɛbaaw ko ni ɛwɛn saratiw dafara muso min na, o bɛ se ka bɔ ka baara kɛ. Mais ni nin saratiw dafalen tɛ, ni muso bɔra ka baara kɛ, a bɛ haramu de la. A farikolo suturalen tɛ, a ɲagamilen don walicɛw la, ani walicɛw bɛ lankolonya, ou bien a bɛ voyage, jumarami t'a la, a bɛ haramu la ani Ala sɔsɔ. Ko bɛ tugana bon, nin ye ɲininkali min kɛ, ko dɔ de y'ale ta baara ɲɔgɔnya la k'a bila a ka bitigi kɔnɔ. Min ye ale bila a ka bitigi kɔnɔ, a ye sarati fɔ ka d'a kan ko ni minɛn min tiɲɛna bitigi kɔnɔ, ko min bɛ bitigi kɔnɔ, o b'a sara. Bon, a y'a a ka minɛnw prix fɔ fana. Bon, ko nin kan o n'a ko ni min minɛn min tiɲɛna bitigi kɔnɔ, ale b'a sara, ko a bɛ daga ale min bɛ bitigi kɔnɔ, a fana ka a damana sariya, a damana prix dɔ minɛn ninnu kama, o tɛ daga i ye. Nin ye sarati min kɛ, sarati tiɲɛlen don silamɛya sariya la, parce que silamɛya sariya la, n'i dara mɔgɔ o mɔgɔ la baara ɲɔgɔnya la, i dara la k'i ka nafolo d'a ma ko a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, dannayama de don. Dannayama fana, ni minɛn min tiɲɛna a bolo, a sara t'a kan fo ko fila dɔ la bilen. N'a yadara, n'u ko bitigi minɛn min filɛ nin ye, nin tiɲɛ cogo i yadara de, parce que i ye minɛn in to yɔrɔ min, minɛn in man ka to o yɔrɔ la. I ye minɛn in kɛ cogo min, minɛn in man ka kɛ o cogo la, o bɛ minɛn in tiɲɛ de. N'a dannayama yada yɛrɛ minɛn in tiɲɛli la, a b'a sara kɛlɛ. Ou bien dannayama n'a faratu yɛrɛ minɛn in tiɲɛli la, a b'a sara. Maana n'a ye minɛn in bila yɔrɔ de la, ni mɔgɔ mɔgɔ nana, u b'a fɔ n'i y'a ye ni minɛn in tiɲɛna, ni bila yɔrɔ tɛ nin ye, i faratura, nin tɛ bila yan, nin bɛ tiɲɛ de, n'i y'a bila yan, i faratula, wala a b'a sara. Dannaya ma, ni dannaya dara mɔgɔ la ka nafolo d'a ma, a ye an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, mais u bɛ dara la ka biri bitigi kɔnɔ, i b'a sara, an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, i dara la de, minɛn mina tiɲɛna a bolo, a ma yaada, a ma faratu, a sara t'a kan. Ni e y'a sara t'a kan ko ni minɛn min tiɲɛna i bolo, i b'a sara, sarati fu don. Silamɛya sariya tɛ sarati in jate, sarati fu de don. Wala e fana min bɛ bitigi kɔnɔ, nin y'a ka minɛn prix kɛ min ye, e fana kan'i damana prix da minɛn ka kiliyanw tɔɔrɔ n'a ye, ka kiliyanw janfa n'a ye. A ko a ka minɛn ka feere min na, i b'a ka minɛn feere o de la. A tɛ daga e fana k'i ka damana prix da a ka minɛn prix kan, a ma prix min f'u ye. Bon, ko dɔ ko olu bɛ sali alimami min kɔfɛ, olu b'a dɔn bidiyaw b'a bolo, ko a bɛ don moriw kan fana, mais a bɛ don u ka kan min kan, a bɛ don moriw kan ni min ye, olu t'o dɔn. Bon, ko dɔw ko nin bidiya mɔgɔ sali tɛ saha kɔfɛ, ko dɔw bɛ sali a kɔfɛ, ko dɔw ye sali bila kɔfɛ, u tɛ sali a kɔfɛ, ko o bɛ cogo di? Bidiya ye cogoya fila de. Dɔɔnikɛbaaw ko ni mɔgɔ min dankaniya b'i bolo, mɔgɔ min ka ko la, k'a fɔ bidiya b'a bolo, bidiya min ye bidiya dun mukaffira, Bidiya min b'a la kafiriya ka bɔ silamɛya kɔnɔ, ni dankaniya b'i bolo mɔgɔ kan ko o bidiya sugu b'a bolo, bidiya b'a bolo, bidiya min dalilaw b'a la kuranna ni sunna, a bangelen don, a dankaniya b'i bolo ko ni mɔgɔ min bɛ nin bidiya kan, bidiya in b'i labɔ silamɛya de kɔnɔ k'i kafiriya, mɔgɔ min b'o bidiya sugu kan, sali tɛ saha kɔfɛ. Mɔgɔ min ka bidiya b'a kafiriya, sali tɛ saha kɔfɛ. I bɛ taa sali alimami wɛrɛ nɔfɛ ou bien i ka sali ka so kɔnɔ. Sali tɛ saha ni bidiya mɔgɔ kɔfɛ min ka bidiya b'a labɔ silamɛya kɔnɔ. Bidiya cogo filanan, a bidiya to xayrul mukaffira. Bidiya cogo filanan, bidiya min tɛ mɔgɔ labɔ silamɛya kɔnɔ. Bidiya b'a bolo dɛ, mais bidiya min don kabayira junubu de don, a m'a labɔ silamɛya kɔnɔ. Bon, nin bidiya bɛ alimami min bolo, a bɛ lajɛ de ni alimami kɔfɛ sali ana a kɔfɛ sali bilalen, masalaha dɔ de bɛ lajɛ a la. N'i yɛrɛ y'a dɔn a ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ, mais sali yɔrɔ wɛrɛ bɛ ne bolo, misiri wɛrɛ bɛ ne bolo n'a ka surun, o alimami bidiya t'a bolo, o ye sunnamɔgɔ ye, taa sali sunna misiriw la, i ka nin bidiya mɔgɔ kɔfɛ sali tɔ ye. Hali n'a ka bidiya t'a labɔ silamɛya kɔnɔ, mais sali yɔrɔ bɛ e bolo, misiri wɛrɛw bɛ yen, taa sali misiri wɛrɛ la, i k'a ka kɔfɛ sali bila. Mais n'a y'a sɔrɔ nin bidiya mɔgɔ min filɛ nin ye, a bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ, mais misiri wɛrɛ si de tɛ, sali yɔrɔ, jama sali yɔrɔ si de tɛ ne bolo, n bɛ sali yɔrɔ min, fo ka sali nin bidiya mɔgɔ de kɔfɛ. O la e tɛ jama sali tɔ ye, parce que sali bɛ saha kɔfɛ, e tɛ jama sali sɔn ye. Ni jama sali yɔrɔ wɛrɛ de tɛ e bolo, fo ni misiri de, fo ni nin bidiya mɔgɔ de, ni ma sali nin kɔni kɔfɛ, n bɛ sali n ka so kɔnɔ, a ka bidiya ma labɔ silamɛya fana kɔnɔ, sali yɔrɔ wɛrɛ fana tɛ e bolo, jama sali tɛ bi ka bɔ i kan, i bɛ sali a kɔfɛ. E bɛ sali a kɔfɛ, a ka bidiya junubu b'a yɛrɛ kan, e kana fara a kan a ka bidiya in na dɔrɔn, mais e bɛ sali a kɔfɛ, jama sali tɛ se ka bi ka bɔ e kan, i bɛ sali a kɔfɛ. Bon, fo n'i y'a sɔrɔ dɔnnikɛbaaw ko n'i ye jato don min na, jama sali yɔrɔ tɛ n bolo dɛ, ni ma sali a nɔfɛ dɔrɔn n kelen bɛ sali, mais e fana ye mɔgɔ dɔ de ye, i y'a jate minɛ, ni ne tora ka sali bidiyamɔgɔ in kɔfɛ, o b'a ɲaga de, o b'a ka bidiya ɲaga, o bɛ dɔ fara a ka jama de kan. Mɔgɔw b'a fɔ de, n'i y'a ye karisa bɛ sali a kɔfɛ, foyi de t'a la, o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛna misiri la, mɔgɔw caman bɛna misiri la, caman bɛna sali a kɔfɛ. N'i ye nin dɔn, tiɲɛli bɛ nin na ka taa diinɛ ma, o la i kana sali a kɔfɛ pour a ka bidiya jama kana caya. Ou bien e yɛrɛ b'a dɔn ni e salira a kɔfɛ, o b'a yɛrɛ de ɲaga, hali n'a ka bidiya jama ma caya, a yɛrɛ bɛ ɲaga, a bɛ dɔ fara, a bɛ ka na gɛlɛya a ka bidiya kan ka taa, ka dɔ fara a ka bidiya kan ka taa, ja bɛ gɛlɛya a ka bidiya kan ka taa, tellement que ni e bɛ sali a kɔfɛ, n'i ye nin fana dɔn a la, kana sali a kɔfɛ, parce que tiɲɛli bɛ nin fana la ka taa diinɛ la. Ou bien sabanan, ni mɔgɔw b'u jigi juguya ni e fana ye, e yɛrɛ b'a dɔn sali yɔrɔ wɛrɛ tɛ ne bolo, fo n ka sali nin kɔfɛ de, a ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ, mais n'i tora ka taa sali a kɔfɛ, mɔgɔ minnu bolo sewa falen bɛ e fana la, mɔgɔ minnu bolo bɛ e fana ka diinɛ ko ni sunna ko ni fɛnw na, u b'u bolo bɔ i kan. U b'a fɔ karisa n'i y'a ye a bɛ taa sali nin bidiya mɔgɔ nɔfɛ, n'a bɛɛ de ye kelen ye, u bɛ don ka bɔ la, n'a bɛɛ de ye kelen ye, o bɛ kɛ sababu mɔgɔw b'u bolo bɛ o fana kan, mɔgɔw b'u jigi juguya ni ye, ni nin fana dɔnna la, kana sali a kɔfɛ. A faamuna? Ni sali yɔrɔ wɛrɛ t'i bolo, jama sali tɛ bi kan, i bɛ taa sali a kɔfɛ. Mais hali ni a ka bidiya ma labɔ silamɛya kɔnɔ, n'a dɔnna e ka sali a kɔfɛ, tiɲɛliw dɔw b'a la ka taa diinɛ ni sunna ma, kana sali a kɔfɛ. Dawa masaka na mbugo na gara dawa ibo no ti ti ta ya ala mutare mo ko ta ta ko ta na ko ko min ye ka bɔ ka taa dawa kan, dawa la ko mɔgɔw dɔw ko dalilaw b'a la, dagalen don, mɔgɔw fana dɔw ko a tɛ bɛn. Nin kumaw fila si tɛ sababa ye, pɛrɛpɛrɛlatigɛ de b'a la. Mɔgɔ min ye dɔɔni kɛbaga ye, dɔɔni b'i la, Faamu b'i la, n kelen ka wuli n ka taa dawa kɛ n seko hakɛ la. I faamulen don, diina faamulen b'i bolo, dɔnni b'i bolo. N bɛ taa mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma, n ma siri jama la, n ma siri mɔgɔ la, n yɛrɛ de bɛ wuli ni n yɛrɛ n cɛko hakɛ, n bɛ taa mɔgɔw wele. Baasi tɛ nin na. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawidati hasana. Ala ko weleli kɛ ka t'i tigi Ala ka sira ma ni ko dɔn ye, waajuli cogo ɲuman delila ka fɔ Kuranna ni sunna, waajuli cogo ɲuman bil hasana ani waajuli cogo ɲuman. Qul hadihi sabili ad'u ila Allah ala basirati ana wa man tabani. Ala ko ciden ma f'u ye nin dawa min filɛ min ye ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma, nin de ye ne ka ciden ka sira ye. Mais ne bɛ dawa in kɛ ala basira, dɔnni de ka dɛ, ka dawa kɛ dɔnni kan, o de ye ne ciden ka sira ye. Ni mɔgɔ mɔgɔ tugurin kɔ, mɔgɔ mɔgɔ n'i ko i bɛ tugu ciden de kɔ, i bɛ tugu ciden kɔ dawa de la, dɔnni de ka sɔrɔ i kɔrɔ. Dawa kɛ ala basira, kana kɛ kunfinya kan, kana dawa kɛ kalanbaliya kan, i bɛ dawa kɛ dɔnni de kan. O de y'a to ciden sallallahu alaihi wasallam, ciden yɛrɛ tile la tun bɛ sɛbaw ci ka taa dawa la. Mais ni ciden bɛ sɛbaw minnu ci, a tɛ cɛbaw gurupu wuli k'u bɛ taa dawa la, mɔgɔ kelen, mɔgɔ fila. A ye Muwaju ci ka taa Yemen ka taa dawa la. A delila ka Aba Musa al-Asari ci ka taa dawa la. A delila ka Musa aba Muwaju ani Aba Musa al-Asari, a y'u fila ci ka taa dawa la. Basira wala tunafira. A ko a ye mɔgɔ nisɔndiya kana diina, a kana mɔgɔ gɛn ka bɔ diina ma. A y'u fila ci. Donc ciden tun bɛ mɔgɔw ci ka taa dawa la, mais a bɛ mɔgɔ sugu jumɛn ci? Jama gurupu tɛ dɛ, mɔgɔ kelen, mɔgɔ fila. A bɛ minnu ci fana, dɔnnikɛbagaw de don. Donc ni minnu ko k'a fɔ jama ka bɔ, aw mɔgɔ 10, aw mɔgɔ 20, aw mɔgɔ 40, aw mɔgɔ 100, aw ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ko a bɛ taa dawa la, ko delila bɔ o de la Kuranɛ ni sunna, a tigi ma tiɲɛ fɔ. Sɛbɛw tun bɛ jama bɔli min kɛ, sɛbɛw jama gurupu bɛ bɔ ka taa jihadu de la. N'i y'a ye ciden ye sɛbɛw gurupu bɔra mɔgɔ 100, mɔgɔ 400, u bɛ gurupu bɔ ka taa jihadu de la. Sɛbɛw gurupu bɔli, u bɛ bɔ ka taa jihadu de la. Ma sɛbɛw ma deli ka gurupu bɔ k'u bɛ taa dawa kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni mɔgɔ min ye mɔgɔ gurupu bɔ ka taa dawa la, n'i y'a delila kɛ de ko sɛbɛw gurupu tun bɛ bɔ ka taa, sɛbɛw tun bɛ taa jihadu de la, u bɛ gurupu bɔ ka taa jihadu de la. Mais min ye dawa ye, sɛbɛw bɛ ciden bɛ sɛbɛw ci kelen fila de, o yɛrɛ dɔnnikɛbagaw. Donc ni mɔgɔ min y'a fɔ ko gurupu bɔli min bɛ dɔw bolo ka bɔ dawa la, ko delila b'o de la, sɛbɛw tun b'o kɛ, o tɛ tiɲɛ ye. Sɛbɛw tun bɛ gurupu bɔ ka taa jihadu de la, donc o tɛ sababa ye. Bon, ni mɔgɔ min fana ko ka bɔ ka taa dawa la, delila t'a la, hali i kelen ni dɔɔni b'i la, i bɛ wuli ka taa dugu dɔ la, ka taa jamana dɔ la, ka taa mɔgɔw wele ka na tawhidi ma, ni mɔgɔ min ko delila t'o fana de la, a fana ma tiɲɛ fɔ. A fana ma tiɲɛ fɔ. Faranfasiya de b'a la. Faamu b'i na, dɔɔni b'i na, diinɛ faamulen b'i bolo, n ka wuli n ka taa weleli kɛ ka mɔgɔw wele ka na tawhidi ma, delila b'o la. Kuranɛ ye ɲamarali kɛ n'o ye, ciden ye ɲamari kɛ n'o ye, cidenw y'o kɛ, ciden ye sɛbɛw ci o ma. Mais ni mɔgɔ min ko gurupu ka fara ɲɔgɔn kan, dawa tɛ se ka kɛ fo an ka gurupu bɔ, an ka taa ɲɔgɔn fɛ dɛ. Minnu bɛ bɔ fana, a ma kɛrɛkɛrɛ ni dɔnnikɛbaga ye, kalanbali dama ka fara ɲɔgɔn kan, faamubali dama ka fara ɲɔgɔn kan, u ma foyi kalan, ko aw ka gurupu bɔ ɲɔgɔn fɛ ko a bɛ taa dawa la, sunna tɛ nin fana ye. Nin fana tɛ cidenw ka dawa cogo ye. Kuranɛ ma mɔgɔ bila nin na, hadisa sahalenw bɛ mɔgɔ ma mɔgɔ bila nin na. Donc dawa bɛ kɛ ala basira, dɔnnikɛbaga de bɛ dawa kɛ min ye diinɛ faamu. I bɛ dawa kɛ, i tɛ siri jama la, i tɛ siri mɔgɔ la, e yɛrɛ bɛ se ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma n'i ka seko hakɛ min ye, i b'o kɛ. Wa aleykum salam. Ko n'i bɛ sali la, e y'i bolo kabaru fili, i b'i bolo jigi de fɔlɔ, o kɔfɛ ko ta ko bila i disi kan, ou bien n'i ye kabaru fili dɔrɔn i b'i bolo minɛ dɛ. N'i ye kabaru fili dɔrɔn, i bolo fila minɛ i disi la. I t'i jigin tuguni ko i bɛ sagi k'u kɔrɔta. I ye kabaru fili dɔrɔn, i bolo fila minɛ i disi kan. Ah, waaleykum salaam. Ko ka wari di mɔgɔ ma 2000 fila, han, u b'a lasago de wa? Bon, ko ka wari di mɔgɔ ma, olu b'a lasago ye 2000 fila, n'a a dafara 10,001 ma, olu bɛ 1000 in ta, u bɛ 10,000 in d'i ma. Nin ye feere de ka taa yiriba ma. O tigi ka laɲini yɛrɛ dɔrɔn, e bɛ 10,000 wa, han han, ma faamu. Han, bon, ko lasagolen, e bɛ 2000 fila di olu ma, u b'a lasago, parce que nin fana ni juru fana, ni i b'a ta, ni u b'a sara, n'olu de bɛ dɔ fara a kan. Mais nin ko de, e bɛ 2000 fila di olu ma, u b'a lasago, n'a a dafara 11,000, a bɛ komi olu bɛ 1000 minɛ, i ka 10,000 bɛ segin ma, 1000 in bɛ kɛ olu ka lasagoli musaka ye. Ni mɔgɔw k'i yɛrɛ kɔlɔsi nin ma. An y'a ye jamana caman, u ye mɔgɔw ka wari fara ɲɔgɔn kan, tuma min u ye wari caman sɔrɔ, boli na n'u ye. Bandiw de don, nanbaratɔw de don, n'u bɛ yɔrɔ min, yɛrɛ kɔlɔsi minnu bɛ nin kɛ, bandiw de don, u bɛ mɔgɔw de ka wariw minɛ ten. N'u ye wari caman sɔrɔ dɔrɔn, u bɛ boli. U y'a kɛ jamana caman la ka boli ni mɔgɔw ka wari ye. U bɛ yɔrɔ yɔrɔ, yɛrɛ kɔlɔsi ma. I ka yɛrɛ k'i ka wari lasago i yɛrɛ ye, ou bien ni darura nana, taa i ka wari lasago banki la, u bɛ intérêt min fara kan, i kan'o ta. Mais ni mɔgɔ sugu minnu filɛ nin ye, an bɔra kalama, u taara ni mɔgɔ caman ka wari ye. Ah, سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. Anda ni tarawih. Tarawih don ira illo salli wal manato na nyammari mi alli halle an ka iya yanni gara kuma salli na to salli salam na wala mi tu gana ba. Sabu ni ye min ɲininka ko sunkalo nafila min filɛ nin ye, tarawih, e bɛna wagati min alimami ni jama fila tɛmɛna, u ye safo sali ka nafila damina, fila tɛmɛna sani e ka ɲa. Ni e nana, e faral'u kan k'i ka safo sali, o fila min tɛmɛna, ni e faral'u kan k'i ka safo sali, safo i ka safo salilen kɔfɛ, i faral'u kan tarawihi sunkalo nafila tɔ la, a y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fila min tɛmɛna i ka sani e kana, sara bi ka wa? Ahan, min man kɛra, i b'a sara. Sani e kana, fila min taara k'i da, i b'o sara. Han. Iwa mani.